ko mun ne kɛra e t'a dɔn mun kɛra o de ko ne bolo ŋa ye min k'i la ŋo bi ne lasɔm ou bien e nana taa juru sara de la a bɛ i n'a fɔ e ma foyi faamu walahi ne ma jumɛn faamu e ye mun kɛ plutôt a ye mun kɛ n'aw tun b'a dɔn a t'a kɛ mais i b'a dɔn k'a ye taa de bila aw bugɛli na mun de bɛ na anw bali sisan k'an kan ka min kɛ ko an t'o kɛ Fanta aw t'aw tigɛ kɔrɔta muso wɛrɛ kama a bɛ dan ne papa ma hey kana n'a fɔ k'i bɛna ne sɔrɔ an ka da la k'i bɛna ne menacer dɛ e bolo ko ne bɛ sire ɲa hali muso min tigi n'a balabalalen de b'i ma a tobili de bɛ ne ma ni saya t'i ma ne t'o tɔ de don n'i bɛ fɛ an ka recommencer an b'a recommencer san 0 ah bon e y'a dɔn k'e tɛ siran ne ɲɛ mun kama don min na e bɛ taa ne nɔfɛ an ka da la mun na e ye ara sama e kɔ n'a sɔrɔ e tun tɛ siran ne i bɛ n'i ka musoya de yira ne la i kelen ni ne kelen mais e ye mɔgɔ de kɛ mɔgɔ de fari kan ka taa fugari a bɛ tɛmɛ o kan i b'o ne t'aw considérer k'aw fara musow kan parce que ni e tun bɛ fɛ ne tun ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la e Fanta ko e tun ye muso de e tun bɛ ne invité yɔrɔ dɔ de la i kelen ni ne kelen an tun b'a kuma fɔ mais i ma ne invité ne kelen ni kelen n'i ye mɔgɔ de fari kan ka taga n'i y'a kɛ ne kelen na ne kelen b'a kɛlɛ kɛ i y'a k'an mɔgɔ fila la donc an fila b'a gérer n'an ka manière de ok problème t'a la parce que ɲɛ b'a la halisa i nɛn ka di quoi e tɛ se ka ne nɛn bɔ ne na parce que a b'i da kɔnɔ halisa a bɛ n da kɔnɔ de wa n ta de don e bɛ se ka ne bali ka kuma problème fosi t'a la hadamaden nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ parce que ne ɲɛ bɛ e la e ni ne man kan tɛ k'a kuma fɔ ni ne m'a yira aw la k'a fɔ k'an vrai visage yira aw la kɛ fɛn min aw tɛna na ne dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛ e pere de bɛ nimisa e pere de b'i ta tɔnɔ sɔrɔ yan'a ka se terimuso i bolo kana sunu ɲɛ la dɛ i bolo kana sunu ɲɛ la visage b'e la visage de b'e la problème t'a la ni minɛ nin ye mun ye n'i y'a dayɛlɛ i b'a dɔn fɛn b'a kɔnɔ ou bien e ma ci ya n'i t'a ɲɛfɔ n b'a fili duguma dɛ k'a fili dɔrɔn n'a y'i ja ɲimi ka ji min a kan n'o résultat bɔra mun na o tɛ dogo e ni ne fila si la i tɛ naga k'an fɔ dabila i ka papier kun ɲɛfɔ bravo a ɲɛna bon Fanta n y'aw convoqué de i yɛrɛ ɲuman k'i ni jumelle n y'aw convoqué de aw t'aw bolo da muso wɛrɛ kan a bɛ dan ne ma m'aw kɛ ka tɔw ladi n nakun tun ye mun ye o de filɛ nin donc kuma fosi t'i ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ se ka taa sisan e nakun ye nin dɔrɔn de ye mais n'o tɛ ne bɛna mun ɲini e fɛ ne ka mun b'e bolo e bolo k'a fɔ ko ni e taara na nin tigɛ ka na di ne ma k'o bɛ na ne siran ne ya n'a y'i ja fɛn wɛrɛ tigɛ ka na mun tɛ convocation ye ne bolo b'a kɔrɔ fo yɔrɔ min o i ye n ka kuma faamuya convocation tɛ yɛrɛ fɛn wɛrɛ tigɛ ka na ne bolo b'a kɔrɔ fo yɔrɔ min i b'a fɔ ko convocation na problème fosi t'a la n y'a mɛn wa n bɛ taa repos fɛnɛ jaabi na bɛɛ nɛn ka di i ka so de olu bɛɛ bɛ kule a ka da de la mais on va voir i ma nin ka convocation di ka ban taa n'i dakala ye i ye n ka kuma faamuya taa ka bɔ yan e yɛrɛ kasa bɛ ka ne tɔɔrɔ taa ka bɔ an ka da la dɛ awɔ taa ka bɔ an ka da la olu tɛ problème ye o e m'a fɔ ko ne kasa de ya mais ni ala na kira sɔnna ma ne bɛ si yɔrɔ falen i m'a fɔ ko ne kasa de bɛ k'i tɔɔrɔ e bɛ na si yɔrɔ la yɔrɔ min kasa bɛ n'i degun k'i sɛgɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ ne kan toi dégage en tout cas o bɛɛ y'i kun taa ka bɔ an ka da la bani taa ka bɔ an ka da la n yɛrɛ bolo bɛ ka yɛrɛ fɔlɔ pupi sɔnna ka na nin convocation ka na nin di ne ma n y'a kɛ daba ye nka n dusu bɛ ka panpan dɛ i jɔ ne ka taga ara min na Issa, ça va? Di, e mɔgɔ lankolon ye. E mɔgɔ lankolon ye n'a fɔra ko nin ta tɛ yen bɛɛ bɛ e de bolo e bali ka wuli ka t'i yɛrɛ dɔn kalo joli i tɛ weleli kɛ i t'i ye i kibaruya t'i bolo o ye mɔgɔ sɛbɛn a baara ye. N terikɛ kana jigin na o la nin ko in yɛrɛ kɛra ko cunnen ye ne kan ne fakɛ de ye ne wele k'an ka taa voyage la an kun taara burusi kɔnɔna fiɲɛ yɛrɛ de la fɛn min ye weleliko in yɔrɔ ye réseau foyi tun tɛ yen o de la an ma se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ sinon e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ se ka taa yɔrɔ la ka sɔrɔ ne ma foyi an k'o bɛɛ to yen sa i yɛrɛ cousine don ne cousine don jɛman in Zena awɔ ale yɛrɛ de ko a tun bɛ so kɔnɔ sisan
n'a ko la a taara lamɛn ka ci komi n yɛrɛ kun nana n yɛrɛ nana sɔrɔ de ka fɔ ye donc n sɛgɛnnen n bɛ taa reposer mais n'a nana i bɛ n ka foli fɔ a ye problème t'a la mais a kun ka di ne ye an ka te dɔ sigi fɔlɔ komi i yɛrɛ bɔra voyage la an faamana fana a bɛ se ka kɛ n'an ye te dɔ sigi an bɛ se ka baro dɔɔni kɛ o bɛ komi i yɛrɛ ko an ka te ko to an ka taa n k'i kɛsɛ Fanta, il y a tel mire. Ça va quand même? Ça ne va pas. Ça ne va pas. Quel est ton côté? Nimne. Niamui. Adale gale. Subhanallah. Nde convocation ya? Pada dongai. Anana di joma. Anana di joma. Oh. Hey, anke. Convocation ni me fe ngado ibora na yoro tumede sai. Jugu sako ile na adini ma. Jugu sako ngwa. O tiga mo shen kubete. Ale jati era de. Pouvez comment on a fait convocation tige magana di ema. Jume. Kana di nema wa. Amana di nema le anana di anema. Antogodi. An flage. No onte. Ne wa? Ne ga bona bolo folo. So na le femme ne ga bona. Ne ba. Ni mine anana di anema. Adana convocation ere wakati mna ne ma hele dogal dagal. Ne nim fama. Alors ka jugu ni kɔrɔlen mais o bɛɛ n'a ta ne sirannen de y'a nɛni problème dɔ bɛ ka na diga i bɛ ka problème wɛrɛ appliquer o la a problème jumɛn an ka problème de ye deni ye gɛrɛgɛrɛ tɔ de e ye problème convocation bɛ d'e ma e bɛna k'a bɛ n'o di ne ma bi e ye convocation di ne kelen de ma n ko ne y'a sɔrɔ e ka kɛlɛ de la jɔn ka kɛlɛ e ka kɛlɛ e nɔfɛ kɛlɛ de ye convocation se ne ma Fanta pupe ko in ka juru sama ka na se bi ma e de don dɛ ne tora wali kɛlɛ de la ko bɛna dafiri ne da la ko bɛ la i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun de la u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi de la ne tora e ka bɛrɛbako kɛlɛ de la n'a ka kɛlɛ juru sama ka na k'a bɛna dafiri ne da la wali kɛlɛ de don a tɛ dabiri ne la dɛ e tɛ nin kelen e tɛ nin da ne kelen kun jɔn e bɛ nin da ne kelen kun don min na an b'a ci an fila de b'a ci e yɛrɛ cili min da pupe est-ce que ne yɛrɛ y'o d'a kan ne b'o d'a kan o sisan convocation nalen k'e b'i fori ka bɔ la ko k'o da ne kun nin y'an fila kungo yɛrɛ nin ye ne yɛrɛ kungo tɛ nin ye e kungo de ayi de pupe bugɔli ko ne tɔgɔ b'o la pewu e ma ye ne m'a bugɔ ka ɲɛ ne wulila k'an jɔ kɛrɛfɛ e de y'i yɛrɛ da ma ka baro e cili min da pupe hali garange t'a da bawolo kan ne tun bɛ ka layi de bugɔ ka layi ka arasa tasiɲɛni in sama ne ma se pupe ma dɛ ne ma se pupe ma n'i y'i kungo di bolo tan ne ka bɔ an fɛ yen nɔ tan na ye nin tɛ tɔn baara in dɛ tan ne ka bɔ an fɛ yen a bɛ bila nin kuma in bɛ bila a bɛ hey n'i y'i kɔgɔlen i bɛ nin minɛ i bɛ taa nin jaabi de ne tɛ fangako ɲɛdɔn n ma deli ka don fangako la nin ka problème ne nin minɛ hey ne dun fana tɛ taa ne ni yan ka so dɛ e dun bɛ taa nin convocation in jaabi dɛ e bɛ taa nin convocation in jaabi bɔ an fɛ yen taa bɔ an fɛ yen tɛ bɔ e bɛ taa convocation